Anga ministri nyama Moktarwan aliya ira kafo kaluta ni shigi mina dira chama chefanga maoma ubenuka bara ubela jeneke ka be ama inafo badau aliya rebe alaini chukamna sharia sinkura robena sigi sinka dugujugoro fe sanu alini anyona chama yasa kaseka o chake bunda nunu dubala Côte d'Ivoire jamana kuna funu na parti mbi na bifama ku RHDP ahira la kafo ulugoni sigiro chama solo uka wasablon kono ulude kuna funu na bakruba yamna do framunga kadoma teleyata la jaba bela jele malikono ani maliko kan au salam alaikum ni aka kuna funu wati sele kabebi araba doyama arajaba claim wan woro ijira bakeli kemenani ani binani ni fla ina fonku ya fo bakruba ula chugamna anga ministri nyama Moktarwan aliya ira aka kuma kando la ka fo ku kalotan sigi mina kundira chama chefanga maoma una fere bela jelen sigi singa yasa ka uka baro ke ka be oma ina fo anga chama chefanga nyama badau alere ka la yinundu chugamna ayini kuma kando no fo aradu sula be fo femma RFI ni oye francire aradu sudoi alini aklela ka kuma nyonyo Moyonya mun kera ani bamagachi wale jakulu maunu nyongoche ministri nyama Moktarwan ayira kafo alini finitigila ka ubuna fere bela jelen sigisenga yasaka o kuma kanunumbo asrafe abdu watarabena wala ke ula Franci kuna fondiso mimbe na bewele ko RFI olu kuna fondila we nyingal do seme anga chama chefanga ministri nyama la noye Moktarwan ye kasangani chama chefanga re tabule aleni kala film nunganga ke kala film nunganga ke kachuga mununa o nyingalu kon bolla minga o te dowere nyingali kun folo min kon bora RFI kuna fondila yoro ka tengu anga chama chefanga ministri nyama la o yemiye jamana nyama swansi kala film nunganga ke samba flan ani muga ani flan marsikalula ina fo utikalula munu ye fanga dafiri olu ya nyefo chuga mununa o wala nunu yalma abena ke akachuga lawa jabi min kon dira Moktarwan fe otodowere ako hakilna mbe ulula kala fili nunu abeke o wati nunna barsa abedo kun fla nyombo nyonkobo aleni politique to mo bela jeren kon sigira ka hakili jabo ke boro tachuga la adin la ngini munu ganga ke kala fili kon nana o ba yira ka foko kaluta an shegi min kon nyinna chama chafanga mo fe abeben ama o ko fe nyingal tengula Moktarwan na ka foko kaluta an shegi o beben février kalo na tamas ko walma odudowa Moktarwan ga korofola ako akanga ke o kachuga fanana nyingal kelaw ko Moktarwan ma ko niya ka fo donjo nyoma fo alibi o ba yira ka fo ko dobe na fara chama chafanga hake kanwa Moktarwan ga jabula ako ina fo bandawo ya nyafo ale chugo minani la yinimbe ulula foiti na fara kan kalutan shegi min fora chama chafanga be baraka be uma wa jamana nyama swanzi kalafili obeke ka be ofanama nyingal kelaw ka nyingalu la ka nyesi Moktarwan ma uko abe kalo saba nyombo nyonkobo RFI aleni France jabana so menabe wele ko France 24 ulu kontu yem nyingal do tengo Moktarwan na mimbe tarike kasika kuma mamruture nwanche ko yalma obara nunu sera ka kewa Moktarwan ka jabula ako la nyini me mali maraba la to dore ode ka mamrutilon kon kere akele chuga belaje na mimbe sera ke sabobe ka benre sabati nga min yesika fo fanai mamrutulon ga jakulu an jamana maraba nwanche ko o wala nu fana be jamana maraba ka la nyini kon nana barsa sika fo min kera anga jamana kono septembre kalo la samba fla ani mugana be wele ko dialogue national inclusive maldem be wele la beki yakilanta fo minye benre sabatili o kasika blasenga ko barabi na keni o wakilna nunu ni algelo ka korofola ka nyesi Moktarwan ma uko Burkina ministri nyama o ya yira ka fo ka korofola ko sika fob na tema oluni mamrutulo ni nwanche kasanga o fana ma Burkina kuna fondilo fana yira ka fo ko sika fo minga ngate mamrutulo nga jakulu ni Burkina marabon nwanche ko mali marabo kelme ka jijan tesiri blasenga wala sa o wala nun kasika sinzi ko Moktarwan besika o wakilna in Syria wa Moktarwan ka jabula ako kuna fondilo ye kuma munufo alete sika o kuma nun takafoko abe o kuma nun do bala ngala ngini mbe mali jamana no ye beni basigi wakilna kele ne bulla ka nyeshi Burkina jamana fana ma barsa Burkina ni Mali abela jeli be danchebo la ngini mbe ubela jeli na ode beni basigi no kolosuma jamana don ka sika lafia mani mamurutulon ka sika kele oye uluka la ngini famba doy nyingal kele ko korofola uko ka mamurutulon kele ale nin ka sika kuma nuyo ko yalma eske wakilna nun be talike nyon fewa
Moktar Wani ka jaabu la a ko ka mamurutilen kɛlɛ ale ni ka sigi ka kuma n'u ye hakilina ɲumanw ka se ka sɔrɔ min bɛ se ka kɛ bɛn sabatilen ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen de kɔnɔna na nka laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ bɛn ni basigi ni kolosuma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu kɔni na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o hakilina ninnu ka se ka sabati ɲinalikɛlaw ka kɔrɔfɔ la u ko ni hakilina ninnu ta k'a lajɛ jagoya don ka u wele ka na u sigi ka kuma walima maa minnu bɛ ni o ye mamurutilenw ka ɲɛmaa ye olu de kan ka wele ka sigi ka kuma kɛ n'olu ye Moktar Wani ko ale ka hakilinaw na a b'a dɔn k'a fɔ ko sigikafɔ dɔrɔn tɛ se ka a bɛɛ ɲɛ maa minnu bɛ n'olu ta bɛ kɛ ni kɛlɛ cogoya ye o na kɛ ni kɛlɛ cogoya ye nka minnu bɛ n'olu ta bɛ na kɛ ni sigikafɔ ye walasa bɛn ka sabati olu kɔni na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bɛn ni basigi ka se ka sabati barisa olu sinsinlen bɛ o hakilina de kan RFI maaw ka ɲininkaliw la u ko ala ma hinɛla Sumayila Sise la k'ale minɛlen to mamurutilenw bolo a bilatɔ ale ni Sophie Petro ni ɔktɔburukalo daminɛw la olu kɔni y'a ye k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna na maaba dɔ o kɔni tun bɛ mamurutilenw ka jɛkulu min n'a bɛ wele ko GSIM o ɲɛmaa n'o ye Sedan Akita ye o tun bɛ o gɛrɛfɛ sigikafɔ kɔnɔna na walasa nin maa kofɔlen ninnu ka se ka bila Moktar Wani ka kɔrɔfɔ la a ko Mali marabagaw kɛlen bɛ ka jija ani cɛsiri ta cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa sigikafɔ kuma ka se ka tɛmɛ ani mɔgɔ cɛ maa minnu bɛ n'olu b'a fɛ an ka sigi ka kuma hakilina ɲuman min bɛ maa minnu na minnu b'a fɛ ka u sen bɔ kɛlɛ la pepewu olu na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o waleya ninnu ka se ka sabati a ko a bɛ foli di Faransi kɛlɛbancɛw ma minnu kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔkɔrɔ sanga ani waati k'u dɛmɛ kɛlɛ in ka se ka ban nka laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ olu kɔni na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa malidenw ani bolokɔnɔna fɛnw fo ka taa se Mali finitigilakaw u bɛɛ lajɛlen hakili ka se ka lafiya o waleya ninnu tɛ se ka jiri cogoya si la fo bɛn ni basigi ni kolosuma ka se ka sabati General Amadou Aya Sanogo ale ni a tɔɲɔgɔn minnu nɔ minɛnen don u nana jɔ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ kokura sini alamisa n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 11 san 2021 ma u nɔ minɛnen tɛ dɔwɛrɛ la a yirala k'a fɔ birewuroji dɔw olu kɔni su taara ye dingɛ dɔw kɔnɔ Bamakɔ yɛrɛ masuruna la ani ko u nɔ minɛna tuguni ka tila ka o birewuroji kofɔlen ninnu ka olu kɔni ta ka tununu ye ni minnu yɛrɛ cogoya ma dɔn u la o de senfɛ sa u kun kɔni sigira kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ février kalo tile 25 tɛmɛnen na nka bɛn ma se ka kɛ o koɲɛw la o sababuya la sa u bɛna sigi kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ kokura tuguni Maimuna Kulubali bɛna ɲɛfɔli k'an la General Amadou Aya Sanogo ni ale ka kiri kumaw bɛ sen na kabi wagati jan a dirala k'a fɔ ko sini ko segi bɛna kɛ a ka procès kan ko kura ani maa 16 wɛrɛ minnu ni olu fɛnɛ jalakilen don o senfɛ wele bilalen bɛ kiritigɛla minnu ma minnu ni olu bɛ ka maa wɛrɛw fɛnɛ kokɔrɔma don a dirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ni yɔrɔ kofɔlen na ni u ka hakɛyaw ye maa minnu ni olu jalakilen don ka fara olu ka lafasabagaw kan k'u kan ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka se ka bɛnkan min talen don ni o ye loi dɔ ye ka se ka o jukɔrɔma don ni o bɛ kɛ sababu ye ka tɛmɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya minnu ni o kɛra san 2012 wagati k'u ka bɛnkan kelen ɲini o koɲaw la u ni jamana kɔnɔden gansanw ni ɲɔgɔn cɛ o senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko ko bɛ tali kɛ ni kiriko ninnu kunna ko u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a kana kɛ sababu ye ka wuli ni mankan kura wɛrɛ ye o senfɛ maa dɔw b'a la ka faamuya k'a fɔ ko Sanogo ka jugement ko o bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka ko yɛrɛ jukɔrɔla se waleya min ni o tɛmɛra bere rouge ani bere vert ni ɲɔgɔn cɛ ko jukɔrɔla bɛna ɲɛdɔn nka ko ni fɛrɛ min ni u bɛ ka o loi kura min ta ko o fɛnɛ na se ka kɛ sababu ye ni ka dansigi o ko ninnu na ko ni Sanogo ninnu ka avocat ka kumakan kɔni ser'u ma ko o na kɛ sababu ye procès kuma ka se ka jɔ ko waleya minnu kɛra ko o bɛɛ bɛ jɔsi ka bɔ yen nɔ ninnu laseliw kɛra Moktar Diallo fɛ ni ale fɛnɛ ye maa tɔɲɔlen ninnu dɔw ka lafasabaga ye maa minnu ni olu ka mɔgɔw fatura ni waleya in na san 2012 olu kɔni kɛlen bɛ k'u ka dusumakasaw yira ni ka weleweleda kan bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko fɛn min ye kiri kɛbaliya ye ko ni maa kofɔli minnu ye ni waleya ta k'olu ka maaw sɛgɛrɛ ko n'u ka kiriw ma tigɛ a tigɛcogo la ko o bɛna kɛ sababu ye ka jamakɔnɔdenw yɛrɛ kɔni jigila misɛya an ka jamana kiriko la ko bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ kojugukɛlaw mana dɔn k'a fɔ ko kiriw tɛ tigɛ ko o bɛ kɛ sababu ye ko ka kojugukɛ fɛnɛ yakubaya an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la k'a bɛ k'u kɔnɔ ko maa si tɛna se ka maga u la u y'a jira k'a fɔ ko dan kan ka sigi kiri kɛbaliyaw la ko tɔɲɔlikɛlaw ka tɔɲɔ maa minnu ko ni olu ma tɔɲɔli kɛ ko walasa olu kana jigilamisɛya sɔrɔ hakililajigin na Amadou Aya Sanogo a jirala k'a fɔ ko a tun bilala liberté provisoire la ka bɛn ni janvier kalo tile 28 san 2020 ye hakililajigin na General Amadou Aya Sanogo a jirala k'a fɔ ko janvier kalo tile 28 san 2020 ko a tun bilala liberté provisoire la o senfɛ a jalakilen don k'a jira k'a fɔ ko bere rouge maa 21 minnu ni olu kɔni fatura ka bɛn ni
ni olu su tara ye san 2013 kati ko ni makofɔli minnu fatura ko i bɛna ye k'a fɔ ko olu kɔni ni an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Amadu Tumani Toure kun ka di kosɛbɛ k'a jalakilen bɛ olu makofɔli ninnu ka fatuli la. O senfɛ hakililajigi bolo ma tuguni san 2016 ni Amadu Aissata ka procès kuma bɛ sen na fo kana se bi ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko a ko yɛrɛ tɛ ka nɔ bɔ. Février kalo tile 26 tɛmɛlen na a kun fɔra ko kiiri baaraw bɛ na kɛ nka u tilala ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila marisi kalo tile 11 na k'a sɔrɔ u ma ɲɛfɔli kɛ maaw ye nka jateminɛlikɛlaw bɛ k'a fɔ ko ɲiniya ye nin bɛɛ bɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko dogolen dɔw bɛna sɔrɔ a jukɔrɔ ko o dɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ kiiritigilamaw minnu ni olu bɛ yen nɔ ko n'olu dɔw bɔr'u nɔ na k'u bila ka taa fan wɛrɛ fɛ. An bɛ wagati min na fɔ bi ko Amadu Aissata ale kɔni ye mɔgɔ tɔgɔbɔlenba ye finitigilakaw fanfɛla la i bɛna ye k'a fɔ a bilali liberté provisoire la min ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 60 ɲagaɲagaw la ko a tun bɛ o ko kɛnɛ kan ni jama caman y'a la kɔlɔsi. Sariya senkura dɔw bɛna nata an ka jamana dugu jukɔrɔ ko yɛrɛ koɲɔgɔn ma i n'a fɔ sanu a n'a ɲɔgɔnna caman n'a bɛ fɔ a ma ko code minier ni o yɛrɛ bɛ t'i jɔ 19 bɔɲɔgɔn la yaasa fɛn min ye dugu jukɔrɔ nafolow ye u bɛ se ka o don ba la ale ni gɛlɛya minnu b'a la ka se ka o gɛlɛyaw ban cogo min na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yaasa a bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye bɛɛ lajɛlen ma a ka ja an ka jamana yɛrɛ nafasɔrɔ sira an ka jɛ ka o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Kumaɲɔgɔnya dɔw kɔnɔna na maa min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ bibi na k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye dugu jukɔrɔ ko o kɔɲɔw dɔnbaba ye olu ni ministre ka chef de cabinet ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u bɛna baara kura minnu sigi sen kan yaasa fɛn min ye sanuko yɛrɛ a bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko o bɛna kɛ sababuya ɲumanba de ye a ko o bɛɛ la fɛn min ye u bɛ fɛ ka yɛlɛma minnu don ni baara kofɔlen ninnu na baara minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ san 20 fo ka taa san 30 bɔɲɔgɔn bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka yɛlɛma dɔw don u la ka fan dɔw kɔni bɛ yen nɔ yɛlɛma tɛ se ka don u la hali n'a y'a sɔrɔ u ye sariya sen dɔw ta u ko u bɛna na nin kɔdi kura min ta a bɛna kɛ sababuya ye fɛn min ye sanubɔyɔrɔw ye olu sanubɔyɔrɔw o dugukolo ko ka se ka dan sigi olu la ani yɔrɔ kofɔlen minnu bɛ yen ni olu tɛ yɔrɔ jɛlen ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ a la a ko maa minnu bɛ yen nɔ ni sanubɔyɔrɔ cakɛdaw b'u olu bolo ani minnu yɛrɛ b'u kelen na n'u bɛ yɛlɛma kɛ nin maa kofɔlen fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu ka baara cogoya ale ni sigida yɛrɛ cogoya u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka ɲininiw kɛ yaasa o yɔrɔ kofɔlen ninnu u se ka olu don ba la cogoya min na ani ka tila ka yɛlɛmaw don o koɲɛw la ka kɛ yɛlɛma ɲumanw ye minnu kɛra kuma ye minnu fɔra Lamine Alexis Danbele fɛ ni ale ye ministre ka chef de cabinet u ko u ka nin sariya senkura in n'u u bɛna min ta sanuko yɛrɛ koɲɛw la an ka jamana kɔnɔ yɛlɛma bɛna don hali sanu yɛrɛ bayɛlɛmali maaw ka baara la maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ baara kɛ ni daragiw de ye ko olu ka baaraw yamariya tɛna di olu ma yɔrɔ kofɔlen dɔw la ka se ka baara kɛ ka sabu kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ wuli ka taa sanubɔ la jiw la u y'a yira k'a fɔ yamariya tɛna di o ma kofɔlen ninnu si ma o kɔnɔna na tuguni u bɛna fɛɛrɛw de sigi sen kan fɔ fɛn min ma ko appel d'offre yaasa i bɛ se ka dugukolow sɔrɔ ka sanubɔ kɛ ni o ye cogo min na k'u bɛna o bila o bunanguri kan u ko halisa fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan sanubɔyɔrɔ cakɛbonda minnu bɛ yen nɔ sanubɔyɔrɔ cakɛbɔda minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu ka baaraw kɔni sankɔrɔta ka don ba la kɛmɛ sara la 20 bɔɲɔgɔn o de ka kan ka se ka don ni sira ninnu fɛ ale ni kɛmɛ sara la fu ani a kunkanfɛn olu bɛna don jamana yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira da fɛ ni sanubɔyɔrɔ ko kunnafoniw na halisa ni chef de cabinet ka kumaw ye taxi minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ sara ni koɲa ninnu kunkɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ mankanmisɛnninw caman kɔni bɛ hali n'a y'a sɔrɔ mankanmisɛnninw dɔw bɛ k'a la wagati dɔw la fan filaw ani ɲɔgɔn cɛ sanubɔlaw ale ni a baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a la u ka nin sariya senkura in fɛ ale ni dɔnyew wari kasabi bɛ ta ka di olu ma ani kasabi minnu bɛ ta ka don yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ jɔ ka kɛ sow ye walima dumunikɛyɔrɔ walima kalankɛyɔrɔ ale ni furakɛlikɛyɔrɔ ka se ka o kasabi ninnu bɛɛ lajɛlen don o la sanuko yɛrɛ sira fɛ Minisiri min ka baara ɲɛsin don an ka jamana bɛn ni kelenya sabatili ma Colonel Ismail Wage ale ni Dana Amasago ni o ye lakanali jɛkulu dɔ ye an ka jamana camancɛ bolo fɛ u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna na u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila sigi min n'a kɛra dɔgɔnɔw yɛrɛ bara ni a kɛra marisi kalo tile 9 san 2021 tɛmɛnen ninnu na u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila o kan ani u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw kɛ yaasa fɛn min ye bɛn ni kelenya ani lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana camancɛ bolo a ka ja jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla bɛɛ lajɛlen na cogoya min na Abdou Ouattara bɛna ɲɛfɔli k'an ye o la
Mali ministri mi ka konya benembe sigi ka fo ani beni basigi ni kolosuma maldon ka yafa nyoma o ka konya sabatilima ni oye colonel Ismail Wage ale ye wulika job la senga kata dono dugu yere konnana minye dono ka la fasali tomba mimbe na bebele ko dana amasagu onyema no ye Yusuf Tulobai ani o konye sigi ka paro konke paro yere tara mununka o tidowere minye dono dugu yere konnana beni basigi ni kolosuma lakana ka sega sabati o wala nunun ka sega sinzi danana do o wala nunun belajirina Yusuf Tulobai ka korofola ako la nyini mbe alela o te dore minye dono dugere sigibawe u bela jirin kaseka lakana o wala nte seka sabati choga sila fo mamunu be no ye mamuru tilu nulu be ka kelere keni dina yere toge ka ira ka fo ko minye sharia ko o kala bato ko o manu be ka bara munu ke o te sharia yere barai kasanga o fana ma la nyini mbe alela o te dore mamuru tilu keleli o kaseka sinzi mime seka ke sabo mai basigi kaseka sabati dono dugu fantana ni bela jirin kono ko nga o wala nte seka sabati choga sila fo jamana marabao fokata se dana amasagu mo belajelo ko kasika ubolo di nyoma ani ka akilna ni kuna fono fale o de beseka bara yere kon noya ubolo Yusuf Toloba kon ye kuma yere lase ministri ka danka manu ye seku boli ka fo aye akala se ministri ma dana kon daleme seku boli kon ka barsa la ngini mbe ulla to dobare mamurtirun kelelo kasika sinzi mi mesaka ke sababu dono dugu fantana ni belajina lafia kasika sabati Yusuf Toloba ka korofola ako la ngini mbe alila fana mi la nginu la gelema yere o to dobare dono senekela ulu kasika sigi uka sigi dawla minye flow fana ye ulu kasika uka ban yere fana mara o sigida kelen na ɲɔgɔn gɛrɛfɛ ina fɔ lawale la ko tun bɛ cogoya minnu na bolodi ɲɔgɔn ale ni nusɔndiya ni hakilisigi min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o wala ninnu fana ka kurakuraya kokura ko o de ye ale ka laɲini fanba ye Yusuf Toloba nana i da don maa dɔw ka kɔrɔfɔ la min bɛ tali kɛ Bamba Kasa ale ni Martin Gengere olu bɛɛ lajɛlen ka kuma nana ɲɛfɔ nka min ye Martin Gengere kala tɔ min na ale ka ko kɔni ka Yusuf Toloba ka kɔrɔfɔ la a ko min ye bɛnɲɔgɔnya sabatili ye dɔgɔnɔdugu kɔnɔna la Martin Gengere da man ka don la cogoya si la barisa ko a tɛ se ka bɛn yɛrɛ sabati ulu ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko sigi yɛrɛ kuncɛtɔ jateminɛw dɔw y'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔ dɔ sanfɛ ko min ye ministri ye i tun bɛ ale kɔni sigilen ye fo ka taa se Yusuf Toloba o kun sigilen bɛ a gɛrɛfɛ ale ni ministri ka dankan min bɛ n'a bɛ wele ko Seku Alayi Boli laɲini min bɛ ministri la a ka kɔrɔfɔ la ko kuma fɛn fɛn fɔra Yusuf Toloba fɛ ale bɛna a lase a laseyɔrɔ la ka sanga o fana ma Mali jamana marabaaw ani malidenw bɛɛ lajɛlen hakilina min bɛ o la bɛn ni basigi ni kolosuma sabati la dɔgɔnɔdugu kɔnɔna na u na u jija ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'o bila sen kan walasa o hakilina ninnu ka se ka bila sen kan bɛn ni basigi ni kolosuma ka sabati dɔgɔnɔdugu fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O kunnafoni ninnu de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la. Farafina klebi jamana min be no ni abe fama Senegal anka jamana tenku jamana do mangamba tun willa ni jamana ko falen reka ka sababu ke fanga senamaton che ba do be no ni abe fama Ousmane Sonko ale tumne na ka do dibila o manga senfe cheni chaman ko ni dona Senegal re jamana ka uka masake ni o Macky Sall ale ko ni wele bla ka nyeshi jamana kono do ma min ba to basigi ani kolosuma re se ka sabati Senegal re jamana ka tugomina ni manga nunu bela jelen ko fe je kulu do na bla senka ni abe fama pour la défense de la démocratie ou de faire bela jelen ka boloda mimbato be rebse ka sabati tugomina Senegal jamana reka ni jekulu ko fole bakuru balena na ko mako MDD Ousmane Sonko reka parti politique ton ni abe forma Pastef katase jamana re forubaton tiama ma krengrenela la chifin jekulu mimbe no ni abe fama ko yanana mar nunu de kembe ku monyo ma ambe dumne kombi wo tagama re bolodalen do ufe juma nata katase sibri natama tagama munu re tunganga ke kunungo re tarata kana biere arabala adine ma mun koni be Senegal jamana yɛrɛ ka olu koni ka deli koni nana se ni jɛkulu kofɔlen na o kama kunungo tarata kana se bi yɛrɛ tarata ma taama mun koni tun bolo dalen do fɛ u koni taama nunu bɛɛ lajɛlen sosoro ka juma do u koni y'a jira ka fɔ u na bɔ ni ka sɛbɛkɔrɔcɛya ka taasi bilakɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu fatura ni tile damadɔ in kɔnɔna na Senegal jamana yɛrɛ kan ni ye a maaw yɛrɛ ta k'a lajɛ hali ni y'a sɔrɔ jamana faamaw kɔni ye dantigɛli kɛ a yira ka fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a nin na nka fanga senamatɔn kɔni y'a yira ka fɔ maa 11 o de bɔnɛna a nin na a kuma kɔni cɛyalen do Senegal jamana yɛrɛ kan an bɛ don min na ko bi o y'a yira ka fɔ olu ka laɲini ye min ye bɛɛ yɛrɛ bɛ se ka sabati Senegal jamana yɛrɛ kan cogo min na an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko démocratie n'i ye Senegal jamana jateminɛ i b'a ye ka fɔ nin waati laban ninnu na maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu minɛnen do k'u don dibila ka sababu kɛ u ka hakilina ye walima politique ko yɛrɛ ta bunna k'u gɛlɛya ye n'i ye Macky Sall yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi e ko ale yɛrɛ ni kamana gan tɛ ɲɔgɔn na a kɔni bɛ ka wele bila ka ɲɛsin Senegal ka denw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma min b'a to u bɛ se ka jisuma dɔɔni kɛ u koli
boji yɛrɛ la cogo min na e ko welekan yɛrɛ bɛ ka lamɛn fɔlɔ wa fanga sinamatɔn Usumani Sonko ni a nɔkamaw u ka nin bɔliba fila sigi kɔni kɛn bɛ k'a kɔnɔ juma nata ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa o ma minnu fatura o cogo kelen na sibiri u y'a yira k'a fɔ u na bɔ ni ka sɛbɛkɔrɔ cɛya ka tagamaw kɔni kɛ Dakar ni o yɛrɛ Senegal yɛrɛ faba ye o cogo kelen na Senegal yɛrɛ duguba wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ tagama na kɛ nin bɛɛ lajɛlen na Senegalika minnu sigilen don diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw la olu bɛɛ lajɛlen na tagama sibiri nata min bɛ bɛn mars kalo tile 13 ma kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la donna natɔlaw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Farafina Saheli jamana min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Mauritanie an ka jamana tɛnku jamana do wulikajɔw kɔni bilalen do sen kan u ka kiiri yɛrɛ matarafabaw fɛ an bɛ don min ko bi ka maaw kɔni nɔ minɛ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ka fɔ olu kɔni yera nafolo yɛrɛ dunko juguya la walima an bɛ se ka fɔ yuruguyurugu yɛrɛ la Mauritanie yɛrɛ jamana kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma procureur de la République de Nouakchott ale kɔni ye wele da kununko tarata ka ɲɛsin ministre kɔrɔ dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre kɔrɔ yɛrɛ dɔw b'a la directeur national kɔrɔ dɔw min b'a to u yɛrɛ ka se ka na ɲɛfɔli kɛ bari wulikajɔ kɔni tun kɛra u ka wasabulon yɛrɛ maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jɛkulu dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ ma commission d'enquête parlementaire olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ walima olu ka jateminɛw kɔni kɔfɛ olu kɔni nana ye k'a fɔ nafolo kɔni dunko juguya o caman kɛra Mauritanie yɛrɛ jamana kan nka bolokɔni kɔni sin bɛ maa min na an bɛ don min ko bi o de ye Mauritanie yɛrɛ masakɛ kɔrɔ ye n'o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye ale min ye fanga yɛrɛ kɛ Mauritanie jamana yɛrɛ kan san 2008 ka taa san 2019 yɛrɛ la bolokɔni kɔni ɲɛsin bɛ ale ma an bɛ don min ko bi o cogo kelen na a ka ministre 14 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ wele bilara olu bɛɛ lajɛlen ma ka taa u ɲininka u dalakanw na u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔcogo la u y'a yira k'a fɔ nafolo dunko juguya min kɔni kɛra e ko olu yɛrɛ ni masakɛ kɔrɔ in ma jɛ ka dun ɲɔgɔn fɛ de o kɔni kumaw gannen don an bɛ don min ko bi Mauritanie jamana yɛrɛ kan o cogo kelen na Mohamed Ould Abdel Aziz a kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye nkalon finmanw de tata ye ka o nɔrɔ ale la min b'a to mangoya kɔni bɛ se ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma cogo min na a barata ni ye Mauritanie yɛrɛ sariya ta k'a lajɛ masakɛ kɔrɔ ale kɔni man kan ka wele ni k'a ɲininka a dalakan na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko immunité n'o de ye tangalilan ye min bɛ da masakɛ kɔrɔ yɛrɛ kan walima wasadenw kan o kɔni bɛ a kan an bɛ don min ko bi o bɛna kɛ sababu ye baara yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kiiritigɛlaw kɔni bolo a jirala k'a fɔ nafolo kɔni dunna yɔrɔ mun na a bɛ fɔ min ma ko transport n'o ye tagani ka segin yɛrɛ fan ye ka taa se u ka dugukoloko ma kuranko ni jiko siraba minnu dilanna Mauritanie jamana kan pankunu jigikɛnɛw nafolo dunna nin kisaw bɛɛ lajɛlen de kan o kama procureur min bɛ Nouakchottikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ale kɔni kɛn bɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan min b'a to ni nafolo minnu yuruguyurugura Mauritanie jamana yɛrɛ kan u bɛ se ka bɔ ka da kɛnɛ kan cogo min na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ nafolo yuruguyuruguli la Mauritanie jamana kan donna natalaw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Farafina kilebi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Côte d'Ivoire an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana tɛnko jamana don ka kɛ ni wasaden kalafili min kɔni kɛra kɔnɔwari yɛrɛ jamana ka sibiri tɛmɛnen min bɛnna mars kalo yɛrɛ tile 6 ma jaabiw kɔni bɔra ka bin a jirala k'a fɔ fanga masuruyanatɔ ni an b'a fɔ ma ko RHDP minnu yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin u ka masakɛ yɛrɛ ma ni Alassane Ouattara ye olu kɔni wulila ka u jɔ ni saraba ye bari a jirala k'a fɔ wasaden 137 bɔɲɔgɔnko u wulila ka u jɔ ni o saraba ye o b'a jira k'a fɔ kɛmɛ sigila wasaden 54 bɔɲɔgɔnko o de bɛ u bolo a bɛ fɔ min yɛrɛ ma nansarakan na majorité n'o de ye jama yɛrɛ fanba ye o kɔni bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya kɔni tɛna don Alassane Ouattara ale yɛrɛ ka fanga yɛrɛ maracogo la Alassane Ouattara ka ministre yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni tun kan bɔ wasadenya yɛrɛ nɔfɛ ni ye a ministre yɛrɛ ta k'a lajɛ ministre 30 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tun kan bɔ wasadenya yɛrɛ nɔfɛ nka 25 de b'a la minnu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye ngolo fa ni ye o ministre yɛrɛ ta k'a lajɛ Patrick Achi ka taa se Ahmed Bakayogo ma Adama Bictogo Ali Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka i jɔ ni saraba ye o cogo kelen na ministre 7 bɔɲɔgɔnko bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye dugumasara yɛrɛ cɛ fanga sinamatɔn yɛrɛ maaw ɲɛkɔrɔ ni o ye Raymond Gudu Kofi ka taa se Siandu Fofana ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugumasara yɛrɛ cɛ Alassane Ouattara ka nin kuluba min filɛ nin ye u kɔni wulila ka u jɔ ni saraba yɛrɛ Bouaké yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka taa se Bouaké yɛrɛ kɛrɛfɛ commune minnu bɛ yen nɔ u wulila ka u jɔ ni saraba yɛrɛ yɔrɔ caman na o cogo kelen na commune 13 bɔɲɔgɔnko u wulila ka u jɔ ni saraba ye Abidjan yɛrɛ
dugu kɔnɔna na nka fɛn min kɔni ye fanga sinamatɔn jɛkulu fila mun kɔni tun kelen don k'u mɔ ɲɔgɔn ma n'o de ye PDC ye ka taa se EDS yɛrɛ ma olu kɔni wulila ka u jɔ ni saraba ye Abidjan yɛrɛ dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Port ye commune Yopougon commune ka taa se Marcory commune ma fanga sinamatɔn kɔni wulila ka i jɔ ni saraba ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ la hali ni y'a sɔrɔ kalafili kɔni ji jara u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o kɔni bɛ kɛ sababu ye u ka masakɛkɔrɔ fila Laurent Gbagbo ka taa se Ari Kɔnan Beje ma maa minnu kɔni tun kelen don k'u kanbɔ olu tɔgɔ la olu wulila ka u jɔ ni saraba dɔ ye min bɛ bɛn wasaden 81 bɔɲɔgɔnko ma wasabulon yɛrɛ kɔnɔna na kɔnɔwari wasaden kalafili min kelen filɛ nin ni a bɛ f'a ma ko députation kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. L'Amérique gun worodugu jamanaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Brésil coronavirus bana kɔni kɛn bɛ ka digi kɛ ni jamana kofɔlen na kunungo tarata a jirala k'a fɔ maa min bɔnɛna a nin na coronavirus yɛrɛ bana sababu la tile kelen yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ taa se maa 1000 maa 900 maa 72 bɔɲɔgɔnko ma o kɔni ye tile kelen pewu de ye maa hakɛ min bɔnɛna a nin na Brésil jamana yɛrɛ kan wa nin ye a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ maa sata kɔni hakɛ ka nin sɔrɔ ni maa hakɛ kɔni sara Brésil jamana ka coronavirus yɛrɛ sababu la a barata a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko vaccination n'o de boloci yɛrɛ o baaraw daminɛnen don hali ni y'a sɔrɔ baara in kɔni senna ka suma coronavirus bana don Brésil jamana yɛrɛ kan a bɛ san kelen bɔɲɔgɔnko bɔ nka maa min bɔnɛna a nin na a bɛ taa se fɔ maa 200 maa 68 maa 300 maa 70 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni bɔnɛna o nin na coronavirus bana daminɛ Brésil jamana yɛrɛ kan ka n'a bila an bɛ don min na ko bi o cogo kelen na a jirala k'a fɔ diɲɛ jamana min yɛrɛ bɛ Brésil jamana yɛrɛ ɲɛ bi min ka maa kɔni sata ka ca o de ye l'Américain yɛrɛ ka jamana ye n'an ko ma ko États-Unis d'Amérique maa hakili juru caninen dɔw bɛ yen nɔ kɛnɛyako ta bunako kan olu kɔni bɛ ka wele bila ka ɲɛsin diɲɛma ma min b'a to dɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka ɲɛsin Brésil jamana yɛrɛ ma cogo min na bari n'i ye Brésil jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ u ka jamana kɔnɔden yɛrɛ hakɛ o bɛ taa maa 1,200,000 ani maa 1,12 bɔɲɔgɔnko la an bɛ don min na ko bi wa n'i ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ta k'a lajɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔnaw falen don dayɔrɔ kɔni tɛ ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow la o cogo kelen na coronavirus bana a bɛ se ka Brésil jamana yɛrɛ kɔsago ni ka taa a kɛrɛfɛ jamanaw la siran kɔni kɛn bɛ min yɛrɛ ɲɛ o kama diɲɛ selege 4 tɔnba ka bolofara min sigilen don kɛnɛyako bɛ se ka sabati diɲɛ bunako ka cogo min na ni a bɛ f'a ma Organisation mondiale de la santé o ɲɛmɔgɔ o kɔni wele bila diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma magoya ni dɛmɛw bɛɛ lajɛlen ka ta ka Brésil jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ min b'a to gwɛlɛya min fila ka coronavirus yɛrɛ sababu la o bɛ se ka wuli ka bɔ a ka cogo min na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ Brésil coronavirus la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. An dusukun kamkamini bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an baraɲɔgɔn Abubakar Tolo ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a dɔn ni artikuru film min bɛ bɔ o traducteur ye ale bamuso sa o kɔni fatura a kɛra tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 8 san 2021 na a ka sukɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kɛra bi sɔgɔmada in na 10h yirimajɔ kaw fɛ yen nɔ o kɔnɔna na sa teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ani teleɲɛta baarakɛla bɛɛ lajɛlen u ko ko u bɛ duwawu kɛ an ba ye ala ka hinɛ la ka lahara sɔn suma ye ala ka yen fusaya mani yan ye ala ka an yɛrɛ ɲɛ kan an ta don ma kɔnɔ o de bɛ dansigi bi kunnafoniw na an b'o fɔ ka wale ɲuman dɔ teleɲɛta sugantili la k'a ka kunnafoniw ta yɔrɔ ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.